أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وحبيبنا وصفينا صلى الله عليه وسلم. الحمد لله أمبادين على الإسلام أمبالما ماليم أبادين جبي كابمانوي مالي دين نيمو مالي دين كلانديو شوفيا Sunna, Shia, Tariqa al-Tijaniya, Qadriya, Tarabiya, Sanjaliya, Obela Jelen Welila. C'est la même. Kafon bina toni njogola. An gunde tane Mali silamɛw an gunde nin cogo la koyi Mali dinɛmaw an gunde nin cogo la dɛ walima dɔ ye sebaya sɔrɔ dɔ ka de wa walima dɔ kun sigira ka dɔ kɔnɔ de wa walima mun dugaw de minɛna n'o minɛna anw silamɛw ma n'o jaabira anw ma n'anw mi bɔ ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn jira diɲɛ na ka ɲina ko an bɛ kɛnɛ de kan réseaux sociaux kan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ anw maliyɛnw la anw maliyɛnw kɛra hɔndu ye ka sababu kɛ bi anw yɛrɛ dinɛmaw anw maliyɛnw kɛra malo ye ka sababu kɛ dinɛmaw maliyɛnw anw jɛra ka ala deli san caman a ye hakili segi aw kɔ anw delila k'an ka dinɛ ɲɛmɔgɔw y'an wele k'an labɔ ka taa sigi 26 mars kɔnɔ an ka kuranɛ kalan an ka jamana dangali kɛ an ka fanga danga fanga min bɛ na ni bolokoli musomaninw ka nɛgɛkɔrɔsigi ko cɛ ni muso ka kɛɲɛ o ko cɛ ni cɛ ka furu muso ni muso ka furu anw bɔra ka taa dangali joli don an y'o kɛ terrain kɔnɔ k'a k'an ka juma misiriw kɔnɔ sen joli ala dun ye fɛn min ye n'i ye min fɔ a bɛ se ka mɛn ala b'a mɛn dɛ anw maa kelenw de filɛ ka na ɲɔgɔn bɔ ka bi réseau ka bi bɛɛ ɲɛna ka ɲɔgɔn tereke fanga ma ɲɔgɔn tereke li dabila anw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn tereke o tuma na o dugaw de minɛna anw yɛrɛw de ma wa walima o danga minɛna anw juguw ma n tɛ ye ladilikan ye souvent ni maa ye n da min malo n'a ye n'i y'i da i bi maloya bari an mɔdugu ye Mali ye diɲɛ ɲina anw ɲi sara ye Mali ye diɲɛ maa bɛɛ b'a dɔn Mali mana kɛ cogo o cogo anw ta don n'anw y'a tiɲɛ k'a bila an denw ye k'a tiɲɛ ka bila an mɔdenw ye anw dama sigilen don k'a nɔɔni k'a bila anw tɛna co sabali ye aw b'o dɔn ne b'o dɔn kul man ale hafa jɔfɛn bɛɛ bi da n'anw ye arankin don anw denw ni ɲɔgɔn cɛ yan ka arankin don anw mɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ yan ka arankin don furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka furu b'anw cɛ ka danaya b'anw cɛ ka dɔ fa lebu ka dɔ ba lebu ka dɔ dɔgɔnin lebu ka dɔw bɔ halalaya la ka dɔw yɛrɛ bɛɛ kafiriya ka aw kɛ fasɔn dɔ ye o tuma na n'anw denw ye kuma in mɛn anw mɔdenw k'a mɛn tɛri olu bi n'u kɛ cogo di misiriw kɔnɔ tɛri da mina dɔn ka misiriw ni ɲɔgɔn cɛ walima mun mina dɔn ka jamana kɔnɔ alakiraba mahamadu
sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ale dun cira ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ, u bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya, u bɛɛ lajɛlen ka lafiya, ka jɔnya bɛ min na la k'o bɔ a da la. Min bɛ si kɔngɔ la kɛrɛfɛmaa ka dumuni d'o ma. Anw hakilimaw n'anw yɛrɛ de kɛra nin cogo in na, o tuma na o an k'an yɛrɛ jigin k'a filɛ dɛ. Ni anw tiɲɛna fanga bɛ na mun fɔ, ni anw nɔɔnina fanga bɛ na mun fɔ, ni anw yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn lebubaga ye fanga bɛ na mun fɔ. E ko anw ka waajuli bi don olu kun na tugun, anw ka waajuli bi na mɛn kunfin fɛ tugun, anw ka waajuli bɛ na mɛn mɔgɔ fɛ tugun min tɛ diinɛ na wa? Mali silamɛw, anw tun ye furu ɲɔgɔn kelen ye nin jamana in kɔnɔ ya. Ne den b'e bolo, e den bɛ n bolo. Ne mɔden dɔ b'i ka so, i mɔden dɔ bɛ n ka so. Anw de filɛ ka n'o bɛɛ tiɲɛ. Mɔgɔ bɛɛ bɔlen bɛ ka bɛɛ mɔndɛ ka bila kuma la. Dɔw bi kuma hali maa minnu dɔ ye, maaw b'a la, hali o dɔw bɔyɔrɔ dɔlen tɛ bilen. Dɔw bi poyi dɔrɔn ka fɛn bɛɛ fɔ i b'a fɔ a bɛɛ sɛbɛra ka d'a ma. Maliyɛnw, an ka sabali koyi. Maliyɛnw, an ka sabali diɲɛ cɛ ma. Mali diinɛ ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnla Mali silamɛw, a ye kuma denmisɛnw fɛ, a ye kuma kɔmɔgɔw fɛ. Mali diinɛ ɲɛmaw, Mali diinɛ ɲɛmaw, fankelen ko tɛ dɛ, a ye kuma kɔmɔgɔw fɛ, a ye kuma kɔmɔgɔw fɛ. Ɲɔgɔn defaba in ka Ala to yen, a y'a dabila. Anw kun tɛ tan, wallahi anw kun tɛ tan. Hakilima bɛɛ b'a dɔn anw kun tɛ nin cogo la. Anw bɛ ka taa cogo min na, n'anw taara nin cogo la fosi t'a bali. Fitinɛ fɔlɔ min bɛna don anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ cɛjuguya foyi t'a kɛ. Tagaboloko kɛlɛ de bɛna kɛ, wa misiriw bɛna ɲɔgɔn bɔ gabakuru la dɛ. Silamɛw, o de y'a rɔ hɛrɛ de ye, n'o tɛ fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a la. E ni ne de bɛ kan kelen fɔ, ne den furu b'i ka so. A fɔ e na sɔn ka ne bɔ gabakuru la, a fɔ ne na sɔn k'e bɔ gabakuru la. Malidenw, ni nin kɛra anw ka diinɛ taacogo ye, ne ɲɛ tɛ fosi la bi fɔ diinɛmɔgɔw. Bari defo min bɛ yen, o ye anw ye. Cɛ tɛ, muso tɛ, defo bɛ yɔrɔ min, anw de don. Pourquoi anw de don? Anw de kan ka sabali Ala kama. Ni sen dar'i sen kan, a to Ala ma. Ni bolo dar'i bolo kan, a to Ala ma. O tɛ se k'i bɔ i ka diinɛ la. E bɛ sunan na, i ye sunan minɛ i bolo fila la, i fa nɛnina i ka sunan kan, i ba nɛnina i ka sunan kan, a di Ala ma. I sara bɛ Ala bolo. E ye muhajirina ye, i ye tɔrika la, i fa nɛnina i ka tɔrika kan, i ba nɛnina a kan, a di Ala ma. Nin si tɛ baasi ye, mɛ n'anw diinɛmaa dama n'anw ye ɲɔgɔn faamu dɔrɔn baara banna, wa baara ɲɛna dɛ. Mɛ ni tagabolo ko n'o kɛlɛ donna anw cɛ, jamana t'an bolo dɛ. A y'a janto o la. Wa diinɛmaw bonya min bɛ an bolo, o ye bonya min b'aw bolo, hali n'aw ma kuma, a ta ye jamana ye. Hali n'a ma kuma, a ta ye fanga ye. Hali n'a ma kuma, aw ta ye diɲɛ ye. Ala y'o di aw ma, diinɛ ɲɛmaw. Diinɛmaw, Ala ye diɲɛ d'a ma, hali n'a ma kuma. Hali n'a ma nisi bugɔ, wallahi Ala ye diɲɛ d'a ma. Maa min ko Ala n'a kira, wa Ala faralen don i kan. Ka fɔ o t'an bɔ, anw bɛna muru de ta ka diɲɛ ɲini, anw bɛna bamuru de ta ka diɲɛ ɲini, anw bɛna ɲɔgɔn de nɛni ka diɲɛ ɲini. O t'anw ka baara ye.
ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen nana nin waati ne kɔnɔ ne kumana gana ne yɛrɛ bɛ n da don dɔ ne tɛ suna ne sigilen filɛ lɛri min na n bɛ ka ladilikan min di an sinjiw ma 3h00 3h00 wallahi o tuma na 1er juillet an filɛ o de rɔ bi nin kan ka hakilima bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ Mali kɔnɔ bi n'i ye interneti dayɛlɛ i bɛ kasi de ja ne kun y'a jɛci kulon ye ne kun y'a jɛci tile fila ko ye ja anw na Mali anw ka jamana taacogo ye nin ye fanga a ye sabali jamana faamaw a ka ladilikan di anw yɛrɛw ma walasa anw ka se ka sabali anw kɔni ye an ka kɛtaw kɛ dugawu kɛra wa dugawu jaabira wa Mali bɛ se ɲuman kan mais futinɛ fɔlɔ min bɛna wuli n'an m'an kɔlɔsi wallahi n'an m'an kɔlɔsi o bɛna kɛ anw minnu bolo bɛ tominɛn kelen kɔnɔ anw minnu ye furusiri yɔrɔ kelen ye misiri kɔnɔ anw minnu ye diinɛma kelen ye anw minnu ye selifuga jɔyɔrɔ kelen ye seliba la anw minnu ye selifuga kelen ye selinjɛni na anw minnu ye jagabɔyɔrɔ kelen ye anw minnu ye hijiyɔrɔ kelen ye haramu kɔnɔ ayiwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ka misiriba kɔnɔ anw minnu bɛ don da kelen fɛ babu salamu donna kɔnɔ wallahi n'a m'an kɔlɔsi anw fɔlɔ de bɛna kɛ maa ye maa minnu bɛna futinɛ wuli ni futinɛ in tɛ sa n'a tɛ faga a b'a kɔlɔsi ni dugawu donna n'a jaabira mais ni a yɛrɛw ye tasuma caro k'a don fura t'o la dɛ maa bolo ka tasuma labɛnli u b'i sɛgɛ dɛ a ɲinina aw fɛ Ala kama diinɛmaw diinɛ ɲɛmaw diinɛ kɔmaw a y'a hakili jagabɔ a k'a yɛrɛ retrouver ne ni e bɛnnen mun b'o gɔ ne ni e jalen fɛn jumɛn bɛ bɛn mɔ ne ni e sabalilen ɲɔgɔn kɔrɔ mun bɛ sabali bɔ ne ni e bɛnnen ka bolo don tominɛn kelen na mun b'o gɔ ne ni e bɛnnen e yɛrɛ ka tagabolo a kɛcogo ni ɲuman kama ne bɛ se n ta in bila ka tugu e kɔ mun b'o gɔ fɛn jumɛn b'o gɔ mais ka ne ni e to ka ɲɔgɔn fa ni ba nɛni ka ne ni e to ka ɲɔgɔn dɔgɔya a fɔ an dɔ bɛna tugu dɔ kɔ bilen wa an bɛ dun ye cɛ ye dɛ peut-être e ɲɛna k'i bɛ se ka ne bugɔ mais peut-être i tɛna se na peut-être ne yɛrɛ ɲɛna ko n bɛ se k'e bugɔ peut-être ne tɛ se e la dɛ o tuma o nafa ye jumɛn ye kɔfɛla min b'o la o ye futinɛ ni kasara de ye malidenw Mali diinɛmaw tagabolo maw bɛɛ lajɛlen k'i hakili sɛgi a ka segin aw kɔ Ala kama a ye segin aw kɔ a k'a ka kolokɔrɔw filɛ ni maa minnu tɛmɛna yan Mamadu Abdulayi Suwadu o tɛmɛna Sɛgɛna Amadu Mawula o tɛmɛna yan ɲaro karamɔgɔw tɛmɛna yan Segu Worofanaw olu tɛmɛna Sidi Sosow tɛmɛna yan mɔgɔ si m'a mɛn ko nin dɔ ye dɔ buruja ko nin dɔ ye dɔ nɛni ko nin dɔ ye dɔ gɛsi min tɔgɔ mana fɔ dɔ ɲɛna dɔ sigilen bɛ nisɔndiya ka fɛn dɔ fɔ a la min bɛ mɔgɔw ɲɛbɔ o fɛ silamɛw a fɔ an tɛ se k'an ta kɛ olu ta ɲɔgɔn ye anw de kalanna bi anw de tun kan ka tɛmɛ olu de kan walahi olu danbe talen kɔfɛ anw de tun kan ka tɛmɛ olu kan mais olu tɛmɛna anw kan wasiyatul rasulillahi kira sallallahu alaihi wasallam akalla dilikado adinu islam nasiya ntayi la dilikan yani ne k'a fɔ Ala ka Mali sumana ka ba bari ne y'o fɔ ledu tara diɲɛ ledu tara malidenw ye Seko Amadu Baningo Amadu k'a fɔ jugu o jugu bɛ Mali la i bɛ dɛsɛ mais économie yi dɔ ye n'olu yɛrɛ nana kɛ sisan i ɲɛ b'a la olu bɛ na tasuma don o b'i kɔnɔ gan dɛ n'i ye vitiri so jɔ ni gabakuru gɛlɛ wulila kana boli ka don i ka so kɔnɔ n'o tɛ u b'i ka vitiri ci malidenw
vitiri so de b'aw ni ne bolo a ye co an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ kutubaw la a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ seli yɔrɔw la a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ baro yɔrɔw la maa minnu bɛ yen n'o mɔndɛn bɛ aw nɔfɛ jinɛmaw a plupart bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o de bɛ balo cogo ɲini la mais hali ne n'a tɛ bi a bɛ fɛn fɔ e la walahi a tun bɛ ka min fɔ dɔ in na e ta ka jugu o ta ye bon n'i y'o dɔn ka ban i ka ala minɛ i ka jigin o maaw façon kɔ maa si t'i défend diɲɛ kɔnɔ yan bi ka défenli bɛ ala ta bɔ ni ala y'i défend ka ban i lafiyara i darɔlen ko kana t'i ka ala ko baara bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ i tun m'a dɔn assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nin ye ladilikan ye k'a d'aw ma nin kalo in tile fɔlɔ la an bɛ 3 heures de la o 1er juillet ne b'o de la su in na